jamana ɲɛma Macky Sall ka wulikajɔ laban ninnu ye o kun kɛra fɛn min balala maaw la siga kun kelen kuma waati a ma ko waati kana a b'a dɔgɔkɔrɔ k'a to dɔgɔkun damado o kɛra fɛn bi mɛn bɛ bɛɛ nɛn kan Senegali fo ka taa se Senegali kɔfɛlaw ma. CEDEAO ani jamana minnu bɛ yen n'u bɛ bɛɛjɛ fanga kɔkɔrɔma don u ye mun de fɔ? CEDEAO Macky Sall kumalen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko a ye fɛn kɛ min ye hali n'u m'a fɔ ko n ye kangaru bila k'a fɔ ko a k'i jija cogo bɛɛ la a ka kalafiliw dɔgɔkɔrɔw boloda a ka feere fana kɛ Senegali maa min b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye kalafili na o bɛɛ ka se k'a yɛrɛ ye a kɔnɔna la. N'i ye CEDEAO ka dafe in ta i tɛ fan siya kɔnɔ min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka nisɔngoya yira fo ka taa se pɛnpɛnni ma walima ɲangili ma Senegali kɔnɔna o kuma t'a kɔnɔ. N'i ye Senegali sariya sunba yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ma yamaruya walima kalifa jamana ɲɛmaa bolo ka se ka kalafiliw b'a dɔgɔkɔrɔ nin cogoya in na nka CEDEAO ma mun sɔnni da o kan kosɛbɛ. Nin ye CEDEAO ka gɛlɛyaba dɔ ye fɛn min ye politiko taabolo ye fɛn min ye mara kun i n'a fɔ gouvernement ko tiɲɛni yɛrɛ la CEDEAO tɛ ka se ka jamanaw bɛɛ gosi bere kelen na. Faransi y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a b'a ɲini jamana ɲɛmaa Macky Sall fɛ teliyala a ka kalafili boloda ani cɛbɔw minnu b'a fɛ ka kɛ kalafili cɛbɔw ye o tɔ kelen fana ma ye Faransi ka laada kuraw la a bɛ sariya sɔsɔ kɔn cogo min a m'a kɔn o cogoya la a bɛ kangari gɛlɛn min da a ka jamana maralen kuraw ye a m'o kangari da nin bɛɛ bɛ a to a ka gɛlɛn maaw da ka se k'a laminɛ k'a fɔ ko CEDEAO ye tɔn min ni a tilennen bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye? An y'a ye teliyala fanga sinaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min fo ka taa se sifin dɔw wulila ka kɔnɔlaw bɔlɔnkɔnɔlaw minɛ a bɛ se ka sigi ni kasaraw ye don nataw la Senegali duguba kɔnɔlaw la bɔlɔlɔw jamana marabagaw ye olu tigɛ olu sɔrɔ man di bilen telefɔni taabolo fɛ kɔlɔlɔ min b'a la maa min bɛ kɛ cɛbɔw ye u b'a fɔ kalafili kɛra ɲagami fɛn ye sabu a bɔcogoya a dɔgɔkɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ŋaniya min bɛ marabagaw la bi o tɛ ŋaniya ɲuman ye o kɔrɔ k'a fɔ ko ni kalafili kɛra ni mankanw bɔra ko a mankan bali mɔgɔ la Sahel jamanaw CEDEAO ye nin bɛ kɛ sababu ye ka ko negebɔ kosɛbɛ jamanadenw caman na. Danfara jumɛn bɛ Saridasiw ka fanga dafirili ani kalafili labɔra a dɔgɔkɔrɔ ka sɔrɔ jama kɛ n'a ye? N'i y'a ta sariya ka donni fɛ a kɛra Mali sariya a kɛra Senegali ta ye i b'a ye k'a fɔ ko danfara t'a cɛ nka n'i ye CEDEAO ka tɔnba ta maa min ye fanga daraki ni marifa ye k'u bɛɛ ka gosi bere kelen na mɛ i b'a ye kuma ni kuma n'u CEDEAO ka maa hakili carilen min bɛ n'u y'a kumaden bila kumaw la don o kuma o kuma i b'a ye jamana ɲɛmaa 4-5 ɲɔgɔn u b'a sama ka b'a la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ nin fanga dafiri da ɲɔgɔn kɔrɔ sabu min kun kan ka fɔ ni fanga dafiri bɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ o sɛbɛnnen ma sabati CEDEAO bɛnkanw la.